An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi bɛ tali kɛ araba la araba min na bɛnnen bɛ nadarasan kalo 9 septembre kalo don bi y'o tile 14 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min y'a sɔrɔ ye dumama kɔnɔ ye an b'a ladɔn k'a fɔ bi y'o tile 17 ye jate la san kalo 2nan don hijira san 1444 san do dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Gundaga ale kɛrɛfɛ dugu dɔ ma Moti marabolo kɔnɔ na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la polosilakaw ka syndicat olu y'a yira k'a fɔ ko olu ka hakɛ dɔ bɛ yen k'o bɛ ka majɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ji kasara jɛnɛ marabolo kɔnɔ na o kɛra so ye ni ka dugu dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mandagala ka se ka dugu in kɔni k'ale wuli o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔ balabakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ bi na an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔw ye k'a dɔn k'a fɔ bi o bɛ sen na Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kukala Mayiga kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi cɛnɛrɛ ka dɔn k'a fɔ k'a farigan kɔni e ka dɔn ko maa bɛ se k'a fɔ k'o kɔni k'o nɔgɔyara ka ban k'a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ dama de la sɔɔni ka dɔn k'a fɔ k'a kunkan mɛmɛ bana min y'a sɔrɔ n'a yirala k'a fɔ k'o de kɛra so ye ni ka se k'a bila sɛgɛnlafiɲɛbɔ minɛ kɔnɔ na ala ka farigan ye ni k'a ban pewu ka segin a yɛrɛ ma n'an bɔra ye an b'a ladɔn k'a fɔ bi na min ye wulikɛjɔ ye lakana bɛ se ka sabati cogo min na o kow bɛ sen na Moti marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min ka dɔn ka Gundaga ale marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ k'ale kɛrɛfɛ dugu dɔ ko wulikɛjɔ kɛba n'o jariwala tigilama u y'u kunda yen ka ntɛnɛ ni ka dugu jɛ kununko tarata la wulikɛjɔw kɔni na u nana bagan dɔw cɛ nka donsolakaw ka wulikɛjɔ kɔni fɛ k'u ma se ka taa n'a ye donsolakaw tilala ka wulikɛjɔ kɛ ka se ka bagan ninnu darakiw la yaasa ka prɛtikɛ di an ma Adama Karambe Siri Kulibali ɲininkali k'ale la a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Adama Karambe ne ye premier vice président Muguma Babinɛ sɔrɔ dɔgɔnɔ ka sɔsɔnba. An ye kunnafoni sɔrɔ ko wulikajɔ kɛra donsolakaw fɛ ntɛnɛn su ka dugu jɛ tarata la Gundaga mara la ko donso kɔni sebaaya sɔrɔ a ko kɛra cogo di? A ko kɛra cogoya min na dugu ni attaquement nana kɛ yɔrɔ min na a bɛ Gundaga mara de la ni ko ɲɛndari belebeleba de don Singamakaw ni Tungarikaw ka amo de don u bɛɛ nana tigɛ dugu kɛra dugu belebeleba ye ntɛnɛn su fɛ 0h waati ka dugu jɛ tarata la u nana piri dugu kan u tun b'a fɛ ka na u ka bagan daraki ka tila ka sumaw ni ka dugu jɛni u nana u 6e ka ala y'a kɛ donsolakaw ka autodépense danamasago mɔgɔw ye sɔrɔla dugu in kɔnɔ donc 0h waati o ye muguci wuli daminɛ donc u nana baganw dayɛlɛ a tɔ ye tagali ye o ye groupe 2 de kɛ terroriste ninnu groupe 1 ale bɛ bagan de kɛ groupe 1 u bɛ combattant de kɛ o hukumu kɔnɔ donc groupe min ye bagangɛnnaw ye o kɔni bagan dayɛlɛla dɔrɔn olu continuera jɛni fɛ donc tɔ minnu bɛ ka mugu ci ka don dugu kɔnɔ dɔrɔn donc dugu autodépense fana kɛrɛfɛ la ka kɛ ni keguya ye olu fana ye wulili daminɛ ala y'a kɛ a dugu ka surusuru ɲɔgɔn na donc donsokanw caman bɛ yen sufɛ donso mugutikanw mɛnlen bɛɛ nana dɛmɛ la hali misi minnu taara donc donso minnu bɔra yen côté la u taara olu ɲɔgɔn dorogora ɲɔgɔn fɛ o ye misi min to yen koyi cɛman in cɛ da la o ye misi ninnu kɔni to yen donc donso kɔni ye sankɔrɔta sɔrɔ donso ye kunkɔrɔta sɔrɔ donc o ye misi min bɛ récupéré dugu kɔnɔ fana ala y'a kɛ mɔgɔ si ma bana o ye mugu ci ka don mɛ o ma mɔgɔ si sɔrɔ mɔgɔ si ma bana donc donso fana na bana kɔni ma y'a la donc o kɔni ye misi nin récupéré a kɛra nin cogo de la. Nin waati la an y'a kɔlɔsi finitigilakaw ka wulikajɔ kɔni fanga ka bon kosɛbɛ fo ka taa se donsolakaw ma nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jariwale tigilamaw bɛ wulikajɔ ta ka ɲɛsin sigidaw ma nin cogo la aw yɛrɛ ka kɔlɔsi la ninnu dagalen bɛ yɔrɔ jumɛn de kelen na? Walayi ninnu daga yɔrɔ kɔni ka fɔ u ka daga baba ninnu kɔni a i n'a fɔ a karilen don mais o bɛ munumunu na o bɛ bagan ɲini na o bɛ ka taa bin dugu kan k'a dahirimɛw ɲini o fana b'o baara la o ye 6e de kɛ maa jugu ninnu i n'a fɔ wara jogilen de bɛ kungo kɔnɔ dagabɔ kɔni t'u bolo mais u bɛ yen dɛ u bɛ yen 15 ou bien mɔgɔ 20 kurukuruku la u bɛ yen daga bɛrɛ kɔni t'u bolo donc an b'a ɲini armée fɛ toujours a ka kunnafoni ɲini dugulamaw fɛ n'a fɔra u yera yɔrɔ min na an ka bolo di ɲɔgɔn ma mun kɛra an b'a dɔn u ma bɔ u bɛ yen u bɛ ka bɔ yɔrɔ de ɲini na donc an ka doso fɛn sigilen tɛ toujours an kɔni b'a ɲini u k'u bolo di ɲɔgɔn ma.
ambalodan ka fo ni tun adama karambe ni tun ali kan siri kulwal ka kuma barala a furatu ko na be dugo ke jamana embassy lafiya ala ko sabati na mburaye anga polosila ka wala fatali ton ulu ya yira ka fo ko hake daw be kereni na niya soro jamana yo fara furubata ke ba ulu ka saraka ko ngago polosila ka ulu mu yira yo konena o kon ngira so wele bla nyoma dore tede ko gubluga hake konena anyema niya soro batali ka bokara ramana le ba nyefani anga lame Boubacar Arama, policiers ka synergie des syndicats au Kumalasela ene. An ye wele bla an ka tɔndenw ma parce que ni y'a san kelen sarako tasira fɛ farankan kɛra hali baarakɛlaw ka saraw kan wa hakilina min nana ni farankan ye o hakilina de ye ka bɛn ni kelenya sabati jamana kɔnɔna na ka fasoden bɛɛ kɛ kelen ye jamana kɔnɔna na mais an nana ye o farankan in kɛtɔla bingɛra politique a ko la a depuis o kɛra anw yɛrɛ ye jamana lajɛ an y'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya min na anw ye syndicat ye mais syndicat kɔnɔna la syndicat kɛlɛ kɔnɔna na fɛn dɔw bɛ minnu dagalen don an k'olu kɛ an m'olu si kɛ an ko n ko fasoden ɲumanya anw bi kuma ni fasoden ɲumanya ye wa sigikafɔ ani keleya ani weleweleda an b'an ta kɛ o ye an ye communiqué dɔw kɛ an ye démarche dɔw kɛ an taara an sigi ka kuma an ni faamaw kumana jamana marabagaw kumana an y'a yir'u la k'a fɔ anw tɛ fɛ ka syndicat kɛlɛ kɛ anw tɛ fɛ ka ko wɛrɛ kɛ mais anw bɛ fɛ ka min kɛ dɔrɔn o ye welewelemada anw hakilina ye min ye an ka sarako la an fana ta u ka an ta fana lajɛ u k'a corriger fili min kɛra yɔrɔnin na u k'a fili corriger anw tɛ maa si contre la anw ka bita in fana a ma dabɔ pour que ka fɛn wɛrɛ kɛ an ka bita in ma dabɔ dɔwɛrɛ kama bita in dabɔra dɔrɔn komi nin y'a san kelen a ko kɛra an tun mana kuma ni polisiw ye an tun mana fɔ polisiw ye an ye baara kɛ ka dan niveau min na wa giriko yɛrɛ bɛ niveau min na an tun m'o kɛ fɔlɔ donc anw ye u wele bi ka na o dɔrɔn de kɔnɔna don an nana ka na fɔ polisiw de ɲɛna a y'an bila baara min na n'o ye aw ka sarako baara ye a y'an bila ci min na n'o ye aw ka sarako ci ye anw ye nin kɛ anw ye nin donni kɛ anw donna nin minisiri fɛ yen anw donna nin minisiri fɛ yen anw ye nin sigikafɔ kɛ anw ye nin papiye dilan anw nana bi k'o dɔrɔn de fɔ polisiw ye ka tila k'a fɔ polisiw ye bɛɛ ka t'i ka baara la anw ta tɛ baara bila ye anw ta tɛ ko wɛrɛ ye o dɔrɔn de kun don k'a da u tulo kan an ye baara min kɛ ko la ani k'a ɲini u fɛ u ka to an kɔfɛ ni ala sɔnna a ma an b'u sagona ɲini k'a d'u ma nin sarako in na. an b'a lɔn ka fɔ nin tun ye Boubacar Arama kan ye an ma ni sogo nɔfɛ o tɛ min ye o dɔwɛrɛ tɛ dɛ k'u ka wulikɛjɔ min bɛ yen o ni matɔ k'u ka kɛɲɛ k'o y'a kumada an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila bɛɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Mɔnɛbugu marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Somɔnɔ o fila i ka dɔn k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ don olu kɔni bila ma gɛlɛya kɔni tiɲɛna ka kan a kɛlɛma gɛlɛya de dan ye hali mɔɔw dayirimɛ a tɛ ka sɔrɔ wa u ye gɛlɛya sugu bɛɛ sɔrɔ mun nɔfɛ k'u tɛ wulikɛjɔ si kelen kɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ i ka dɔn k'a fɔ ka fara juguw kan o de kɛra gɛlɛya ye sumama sɔrɔ ye sɛnɛ yɛrɛ ma se ka kɛ ye hali bi gɛlɛya bɛ sen na yaasa ka piratika d'a ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na an balimakɛ e bɛ min. ne bɛ Somɔnɔ gɛlɛya min bɛ sen na bi gɛlɛya in yɛrɛ mun gɛlɛyalen don. Jarisi ka gɛlɛya de anw bɛ ɲɔ tigɛ an ka dugu la yan nɔ anw bɛ ci k'an ka dugu la diɲɛ sɛnɛfɛn foyi tɛ yen komi an ka dugu la ɲini jarisiw bɛna u da an ka dugu ni bɔgɔrɛ cɛ pɔn na min ye mɔgɔ natɔla ye e tun ye u bɛ jiri sanfɛ u bɛ tu kɔrɔ n'i sera dɔrɔn u bɛ mugu cira k'i gosi kɔ an bɛ ɲɔ tigɛ an bɛ ci kɛ an ka sira kelen ye sira kelen min kɔ tuguni n'an bɛ taa kɔlɔnkɔnɔna na ka taa an ka dahirimɛw ɲini ka dɔɔnin dɔɔnin u b'a fɔ k'u bɛ tigɛ a kɔ tuguni an ye dɛmɛ ɲini masina kumanda fɛ a ka dɛmɛ d'a ma se tɛ dugu ye fo tɛ dugu la an y'a fɔ a ye dɛmɛ mɛnna kɛlɛkaw ka kɛ mɛri fana ye o min y'an ka mɛri tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya dugu sɔrɔ kuwa u k'a lajɛ u ka dugu dɛmɛ u ka dɛmɛ n'a ye sinɔn kɔni gɛlɛya dugu sɔrɔ dɛ dɛmɛ mɛnna fo n'a bila sira dugu yɛrɛ jinɛti de bɛ taa anw minnu y'an ka gɔtigiw ye n'an ka denmisɛnnin gɔtigiw ye an ka baw tɛ balo la an baw tɛ balo la an to an ka du bila koyi gɛlɛya min kɛ cogo cogo ye i wolola mɔgɔ wajibi i b'i sigi n'o tɛ tɛ masa sɔnna kɔnɔ ye bilen fo tɛ masi bolo ye bilen yan ka baganw jɛ ka taa yan ka mɔgɔw faga y'u dan ka mɔgɔw sira kɛ masa fa dumuni ka tila ko misi min b'an bolo n'o y'an ka tigɛ misi ye an ka baw n'an ka faw u nana bɛɛ cɛ ka taa n'a ye fo kɔni tɛ masi bolo sɔmɔnɔ kɔnɔ ye bilen an kɔni sigi ni ala ka sigiri yan nɔ gɛlɛya bɛna duguma dafa du foyi tɛ k'i bɛ maa k'a fɔ ko ne karisa k'a bolo ka bolo bi o tɛ sɔmɔnɔ bilen sɔmɔnɔ bɛɛ b'a tigɛ bilen. jadewala tigilamɔgɔw maa caman ka fɔ la k'u daga bɔra maaw da la hali bi aw ka mara kɔnɔna na u b'i ye wa. hali sini faamaw b'anw fɛ yan nɔ an bɛ taa sugu la an bɛ taa siran de kan parce que sɔrɔtigiw jɔ yɔrɔ min na an bɛ bila mugu ci yɔrɔ min na u ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca 1 kilo ye sɔrɔti bɔra masina u b'u dɔ bitɔn dawolo la bon ji de b'anw ni pɔn cɛ u b'u da jirawolo in dɔrɔn ka mɔgɔw gosi yen nɔ an kɔni bɛ taa ala de fɛ ten siga fo t'an bolo bilen n'a bɛ fɔ ko gɛlɛya banna ko mara bɛ ka basi ye o kɔni t'anw fɛ yan dɛ an di tile yɛrɛ bɔ ka dejan n'a mu kɔrɔ mɛn o kɔni tɛ ka sɔmɔnɔ fiyewu diɲɛ don o de kɔni ye kuma laban kɔni min an kɔni ma u k'an bolo magɛn ne dɛmɛ ne kɔni bolo ta dugu de bɛ taara. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Somɔnɔ ka dɔ kan ye a fɔra cogo min na an bɛ fɛn min fɔ k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ hali bi u ka wulikɛjɔ ka kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin mara ninnu ma n'o tɛ gɛlɛya de dan don an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ye ni ka gɛlɛya ni k'a bɔ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Segu mara la
kerana ka do ka segu sira la dugumbe na so na wele ko jalabugu ayira ka foko bengana wala ke ba utara beyenga akera suro de angala kana ba kerana ulu dagairo la o ko ni kera sobe ko ma kelen woni njongi mobile kele ko jeni moto sababu nyango ka klaka gele takanye suluma nga wuli ka jobale le senfe ko angala kana ba wetti minanja bake ako senfe ka klaka manunu ngoni ku genfo ka wulushu no fe ya saka pretika dama gausu mementa ka bo segu ale ba nyefanye angalame gosidi meta seku ataki o keraya amanya anyira wulla kana wajibi do anga chefni tabaw ni ubi sayoro mina wallahi o ba soro fana bitoli o de la an wulla ni wati na kana fara u ka jalabugu postula ya anna ne ko fe jalabugu postula anna na soro kerngara ma moko kelende jokina ami dugo ke ala ko ka jokinda nogoya ani mobili kelenge na ani mbuto saba nyona alhamdulillah anga chefni tabaw ube useka ube aunde kangu demeni fe fe mbike ba soro ubi dugo aundo de ka yorola amu ye ante kuna foni di anga kuna foni di anga faranga chefni tabaw ka kuna foni duma aunde yu seye aunde yu bole aunde yu nye aunde yu tloy ola ni aye moko ya sikana moko ye afora ko ka numero blale do ka fa ka weleke donc ambi au bela jelefo anga chefni tabaw andale mbula su fara tleka amaloran ka foni tuye gausu kanye ningela yere min ya sorna kera akera suro de wuliga do min be sena alibi basiki be seka sabati choko mina fura choko mina medugo ke anga chefini tabaw yarabi ala ka soja wala ka ngoja wala jamana mbasiki na lafia mi nu kalfale mu ma yarabi ala kuse namborai amaloran ka fo jena marabulo kona na ko sabere nambora ka kuna fondi dugu do lai dugu ko ikada ko baraji kwani amaloran ka fo datuli minga ko jikoni yela luka nga wuliga do bala yele kunkera ufega wele bla nga unata balele kona ko foni yore na ku malaje wajiko ni kira so dugu nyere kwani ka bewuli ka boy ya saka pratika dama dugu nyere jena sinyama bambulo ni watina no yesa masegwe angalame ne to ko lamini sama sengu wele ko benga manta zela sinyama ko kabni sanga jan ko jiye kasara se awga yoroma ni watina akobi tugudi kulubali amajo li raki baro me amira me ko ko bi ko nga dugu yere ko nda tan me maka to ko dai do ko foko ma sambi duru ko jima di kan nyokonke ka damine depuis wati mi ne rek mana ka damino do fo bi o mo ko siere soro de me bara mi yere bina hala nyedanga ka disi ko mo fo nyobi ka hagal disi ko mo fo mi man jigi to mo ko soro mali yere be fali bi ka tribulati di diema mo ko ba kala ma de ko mi bi ma da ko ka bi diema ka an lage ambi de me nyini gouvernement fe amba nyini onzo fe amba nyini ni kelegel na be mi so mo la ka mi ko ande na ala yere ka man te digu bi ma da karabi al si langa mo be yere kan be ken mana be borabi ko be borabi ye so yere dembe kulubali mina imagita ko yere ki mai ala sonama aka maranyema munumbe ama ci sumawa ane ki si anga maranyema ko ma anga meri mo ko bla kana yoro fudu kata kana so minumbe na o don klema meri na so mi eletante maga ba so mi ugi so kemen koy utara fo ami yoro mina ko bi ama kuma ne so da buru kalo kle folo ne re ni anga komini dire ki nyamo ni anga jene kuma taw ni brazil re directeur ba fo ta se 3 rudi mo ma anuru ira sigira ka sika foge anga dugu injiko ka tabu era ma fuka se sisama ama mugo shie ni era bina jo kan lage alika jisi kuma fanyana ngakuma laba minye jema ka ba kalama dugu mi ma daga ngabi man tangone bi abere wulla so kelen so plata to polo alu kuna fo laba mi die ma ni gofna mo e kuma ni me ukan lage ko wuli kana fle yego e foko ban ambaloran ka foni tuye lamin kanye afratuko menambe wele blani yoro ina uka ferebele ga demeta ka nyesi dugu imano te gela bakwani na fura dugu kwani godana ma uka fembe tena ukofe ka kla ko wuliga bo dugu lo gela bay ala ka kelimandama namburai amaloran ka fo anga ministry mimbe ministry kerba ministry na le ga bara nyes nembe bagambara ere ubisaka yakuba nga jamana kona na tuko mena no yuba ba olu yeka do ka fo sigi bado ni ko ke singa o tigite do rede wati yelema kololo ubisaka kela choko jumende la jamana chama ni ka franga jamana kan o yikado ka fo franyonga kuli abara nyesnembo uma yasa ka prega dama bara nkumi fenjmende yuba bay kuma mfo ofle silsi jokulu de Mounsigra Anka président fait le 12 septembre 1973 jamana tani saba de bakono a jamana tani saba ni ubedembaka ka fokanka mbolo di nyoma pour que ka jakele kanka mbolo di nyoma pour que anka bagamaralaw ana anka monikelaw pour que ukase ka nafasro chogomi uka barawla chogo ya jumana amse ka fero tige pour que anka jamana ni ani jamana to fana be ubse ka barake chogomi pour que dunga fa ani Kenya ka ke ni jamana tani saba imbe kono donc baraka ke o chogo de la ode ato gouvernement koni awere ado amamme juillet kalo tebene
an ye projet ba dɔ lancé mun tɔgɔ ko PRAPS 2 o bɛ élevage fana de kun kan f'an ka fɛɛrɛ de kɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que sɛnɛfɛnw ka caya u ka an balo bagan mara u ka se ka bagan mara u ka kɛ fana pour que ka dun ka fa ka kɛ sogo ani nɔnɔ ana a nɔfɛfɛnw bɛɛ la pour que fana jɛgɛ mara u ka se ka boli kɛ ni tun ye Yuba ba ni tun ale kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala ka ɲini fɛn ni k'a ka sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye an ka furaɲɛla fanga o bilama ni Burkina ta yalima o ko kan ka kɛ cogo jumɛn de la Burkina ka jamanatigi o nana bɔ an ka jamana kɔnɔ na kɔsabɛrɛ in na o min bɛ senna yalima Burkina bɛ olu b'a filɛ cogo de Mali furaɲɛla fanga u k'u ka dɛmɛya bɛ ɲɛsin u ma k'u b'a fɛ Burkina ta ka kɛ ten nka ko Burkina ta kɛ ni lajɛ ten Burkina ka dɔw b'u ka cira di an ka dɔw lamɛn. Burkina transition ni Mali transition an bɛ se ka comparaison min kɛ nin n'a kun y'a sɔrɔ Burkina an bɛ ka fara Maliyɛnw kan ka kɛ kelen i n'a fɔ an ka président bɛ yɔrɔ min na bi na nin a nana yan o ye ɲininkali dɔ k'a fɛ a y'an jaabi cogo min na nin an bɛɛ siranna o de y'a jira k'a fɔ an ni Mali ka transition tɛ kelen ye voilà parce que an bɛ yɔrɔ min na nin an tun bɛ fɛ ka Assami Goïta sinon l'État. Wallahi billahi. Mais c'est le contraire. Sinon on bi yɔrɔ min na bi c'est le temps ye ni c'est tout manier on allait encore lutter pour le Mali mieux que ça. Kelen tɛ an bɛ yɔrɔ na bi Assami Goïta a b'a yɛrɛ farafinw na a b'a yɛrɛ Afrique na ko Afrique an k'an yɛrɛ ta bi an b'a dɔn Mali dege jugu la mɔgɔ dege jugu muɲu dege jugu a kɔfɛ a hɛrɛ lo quoi voilà hɛrɛ lo hali bi an b'a deli ala ka kumabɔ sira ka kumabɔ an bɛ dubabu kɛ Mali ye Mali bi yɔrɔ min na bi ni Mali ti Mali yɛrɛ ye de Mali Afrique jugu ba dɔ le ni tɛ an bolo an b'a la dali Assami Goïta ye ala ka barika dɔ a ka fanga ye mais an bɛ fɛ ka Maliyɛnw dali u ka sabari u ka kɛlɛ mɛsɛmɛsɛ o ni ɲɔgɔn kɛ ale man ɲi o ka u hakili kɛ kelen ye ka kan kɛ kelen ye ka Assami Goïta minɛ pour que Afrique bɛɛ ka pere an bɛ yan yɔrɔ la an b'a fɔ dɛ an bɛ Maliyɛnw kɔ an b'u ka tradition kɔ ala ka barika don o la tiɲɛna ne hakili ye min ye hali bi ala ka barika don Mali la ala ka Mali kɔrɔta parce que Mali ka tradition yɛrɛ a ka di ne ye Assimi Goïta min na parce que ɲuman lo a ka bama a ka jija ka se ka farafinna kunna wolo an b'olu fa fɛ quoi voilà donc wallahi a ka di ne yɛrɛ bi a ka di n ka kɛ Maliyɛn ye quoi voilà parce que a baara min na africain yɛrɛ lo Thomas Sankara ka mɔgɔ lo Mali transition bɛ baara min na nin a bɛ farafinna kunna wolo la le a ti baara kɛra Mali dɔrɔn ye a bɛ baara kɛra farafinna bɛɛ le ye Assami baara kɛra farafinna bɛɛ le ye farafinna bɛɛ bɛ Assami le kɔ an b'a ɲini Maliyɛndenw fɛ u ka sabari k'a kɛ ala n'a kira kama u ka janfa bɔ ko na an k'an kan kɛ kelen ye Mali transition taabolo ka di min na nin parce que Assami Goïta y'a yira k'a fɔ ko an ka ɲi ka kɛ an yɛrɛ ta ye an bɛ faragɛw bolo bi ko tɛ an ni tɔɔrɔ le bɛ ɲɔgɔn na depuis an m'a la an bɛ wolo depuis an mamacɛw m'a la u bɛ wolo u bɛ sɛgɛn na an fo ka na an bila an bɛ sɛgɛn na an bɛ tɔɔrɔ la donc an b'a ɲini farafindenw fɛ cɛ kelen min wulini bɛ ka farafinna kunna wolo nin bɛɛ ka bama ka se ka wuli ka i jɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Burkina ka dɔw kan ye kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔ na bi k'u ka dɛmɛya bɛ ɲɛsin Mali furaɲɛla fanga ma an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na jamana in basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye URD u tun bɛ sariyatigiw ɲɛkɔrɔ k'o sɛbɛn kɛ u ka ɲɛmɔgɔ ko o nɔfɛ ani kɔngɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw kun bɔra ka kɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔmɔsɔmɔ kɔni o jaabiw nɔfɛ u tun ma ɲɔgɔn faamuya kɛ kiiribulon min n'o ye cour d'appel u tun b'o la olu ye jaabi kɔni bɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye ka dɔn k'a fɔ guwanɲɔ ye URD ɲɛmaaya ko ale de ta ye tiɲɛ ye communiqué tun y'o jaabi kelen min di cour d'appel segira o kan yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma tɔn yɛrɛ kɔnɔ na Mamadu Diko ale ye secrétaire ale yɛrɛ kuma min fɔ a senfɛ o filɛ cour d'appel ka nin jaabi ye anw nimisi wasa kosɛbɛ parce que cour d'appel ma dɔwɛrɛ fɔ a ko juge commune 5 juge ye mun fɔ n'o ye k'a fɔ ko an ka congrès a kɛcogo ɲɛna a kɛra kɛnɛ wasalenba ye parce que maa 1,100 ni kɔ n'o ye déléguéw ye olu bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ k'u bolo ɲɛsin Guwaɲɔn Kulibali ma k'o ye olu ka ɲɛmɔgɔ ye ka bila Soumaïla Cissé nɔ la mɔgɔ si ma gɛn ka bɔ parti la mɔgɔ si ma bɔ a place la an ka président fatulen n'o ye Soumaïla Cissé ala ka hinɛ la ale de ka nɔrɔ bila ko kuma fɔra an y'a ale de nɔrɔ bila Saliku ma bɔ a nɔ la mɔgɔ wɛrɛ ma bɔ a nɔ la an ko ni aw ka ɲɛmɔgɔ fatura a ka kan aw ka ɲɛmɔgɔ kura wɛrɛ d'aw yɛrɛ ma an y'o de baaraw kɛ k'a kɛ sariya kɔnɔ parce que an ka sariyaw bɛ congrès extraordinaire prévoit an y'a kɛ sariya kɔnɔ k'a kɛ jama bɛɛ fɛ jama an bɛɛ de jɛra ka nin kɛ donc namara y'a la an teriw n'o ye Saliku n'a ka mɔgɔ olu de ko k'u ma jɛ n'o ye u ye tribunal saisi tribunal ko k'u jo t'a la u jo t'a la o tɛ problème ye an kɔni bi yan malgré que tribunal y'a fɔ ye k'u jo t'a la Guwaɲɔn y'a fɔ ka segin a kan k'a ka dayɛlɛlen don ye k'u bisimila bi k'u bisimila sini an de ye kelen
an de bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw b'u cɛla depuis san 30 u bɛ politiki baara ɲɔgɔnya la an minnu ye denmisɛnninw ye an nana kunu an ka nali tɛ san damadamani bɔ an b'u kɛrɛfɛ donc vraiment mais Guagnon ko denmisɛnnin maakɔrɔba parti kɔrɔ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ŋaniyaw kɛ kelen pour que ɲinifɛnw ka sɔrɔ en tout cas Guagnon tɔgɔ la an b'a f'i ɲɛna problème foyi t'a yɔrɔ an ye réunion kɛ o don mɔgɔw ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka i ka jamana bonya jamana mana sariya mun di i b'olu bonya ni juge y'a bila yɔrɔ min mɔgɔ man k'a ɲini ka dansago yɔrɔ la parce que olu de ka baara don olu de jamana ye o baara in kalifa olu de la an kɔni wasalen bɛ nin résultat in na mais an ka wasa tɔ bɛ dafa ni tɔw sɔrɔla ka na fara an kan an bɛ cogo min fɔlɔ k'an to ka Soumaïla Cissé to balo la an ka continuer président Guagnon ka wele y'o de a ko bɛɛ ka na ni victoire nin tɛ ale ka victoire ye mɔgɔ ka échec tɛ a ko URD sariya kisɛw dɔrɔn de waliyara décision in tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ kow kɛra a kɛcogo la mɔgɔ ma nɛn'a la mɔgɔ ma dɔgɔya la kow kɛra a kɛcogo la Guagnon i sigi cogo ɲɛna parti congrès organisation cogo ɲɛna a kɛra sariya kɔnɔ juge y'o dɔrɔn de fɔ juge ma mɔgɔ nɛni a ma mɔgɔ dɔgɔya a ko congrès de kɛcogo ɲɛna Guagnon i sigi cogo ɲɛna je crois n'o kɛra an bɛ hakili fara ɲɔgɔn kan ka miir'o la kosɛbɛ ka sɔrɔ ka continuer ni baara ye pour que ɲinifɛnw ka kɛ sɔrɔfɛnw ye an b'a lɔn k'a fɔ Guagnon ko ye ɲɛma ye Saligu yɛrɛ de ye Saligu Sanogo ye ale yɛrɛ min bɛ yen n'a sɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ kiri kɔni n'a da ma ja olu la tigɛ cogo la u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna taa Cour suprême u bɛna taa o kɔni bolo kan Saligu yɛrɛ ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ jugement kɛra juge dɔ ye jugement kɛ an tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ ka da o kan parce que an bɛ Mali kɔnɔ Siko de ka baara de olu de kan ka fɛn fɔlɔ de tun bɛ ɲɔgɔn na minnu tun ye congrès extraordinaire kɛ ka fɔ k'u bɛ président ɲini parce que Soumaïla taalen fo ka président sɔrɔ an ko bon président min bɛ yen premier vice président parce que an ka texte ko ni président tɛ yen premier vice président de b'ale nɔ ale place ta olu ma sɔn ma u ye congrès extraordinaire de Karaba k'o kɛ alors an ma sɔn o congrès extraordinaire ma o taara tribunal la commune 5 la tribunal ye jo d'u ma an ko an ta an ma sɔn an taara cour d'appel la cour d'appel fana ye tribunal ye commune 5 tribunal min fɔ cour d'appel fana b'o fɔ donc an ko gɔn y'a mɛn an y'a mɛn an y'a fɔ an ka tɔndenw ye ani an limanaw ye min ye Soumaïla teri ye min ye an yɛrɛ teri ye min ye URD teri ye n ko juge de tribunal de fɛngɛ tigɛ donc on attend u ka papier d'aw ma minnu b'a kɔnɔ n'an y'o ye maintenant an bɛ min kɛ an bɛn'o kɛ possibilité min bɛ yen n'i taara cour d'appel la n'a ma ɲɛ i bolo i bɛ se ka taa cour suprême na donc on verra la faisabilité de ça quoi donc n'a jugement sɛbɛn dira ma tuma min na min b'a kɔnɔ an n'an ka avocat min kan ka kɛ o kan ka kɛ n'an kan ka taa cour suprême na ayiwa an na taa cour suprême na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Saligu ni tun ale kan ye an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛnɲɔgɔnya ni k'o sabatiya ko kɔnɔna na n'an bɔra ye kalalikɛyɔrɔba min bɛ yen n'a bɛ wele ko COPEC san o san u ka kalanden dɔw olu bɛ labɛn minnu bɛ n'u ka kalan baara bɛ ban ka se k'olu bɔli ka jama lajɛrɛba ye o kɛra dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ na sibiri dɔw u tun bɛ maison des aînés n'a makɔrɔ tɔgɔla yɔrɔ la ɲinɛnta in u kun kɛlen bɛ ka denfaya ta k'a bonya n'a karama ta ka ɲɛsin ijuma ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ makiba ye a kɛnɛ kan kalanden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka jɔnjɔn dir'u ma olu yɛrɛ bɛ nisɔndiya yira kɛnɛ kan u ye kuma min fɔ ye o filɛ. ne tɔgɔ Awa Keita ne ye élève ye COPEC kɔnɔna la bon alhamdulilayi nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ parce que la an ka ɲɔgɔndanw kɛra jaabi bɔra alhamdulilayi ne kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye a diyara n ye a bonyana ma kalali in kɔni alhamdulilayi n bɛ ala fo k'a barikada kosɛbɛ. n tɔgɔ Fatumata Abdulkarim Sangare nisɔndiya min kɔni bɛ ne la ne kɔni sewara ne nisɔndiyara ne bɛ COPEC so a ka ɲuman kɛlen ne ye a dan kan ka kɔni kɛra ne bɛ mun sɔrɔ COPEC ko la ala k'u sara ala k'u bolo n'u ka baara la. ne tɔgɔ Lalaye Jara tiɲɛ yɛrɛ la an ka mɛtiriw u y'u seko kɛ yɛrɛ de surtout monsieur Ismaël yɛrɛ o si sara t'an bolo bi yɛrɛ ne ye diplôme sɔrɔ a diyara n ye n tilala ka mansi sɔrɔ aw sara bɛ ala bolo ne kɛra 80 mais an ka école la ne ye première de wa monsieur Ismaël ka centre la wa. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kalandenw kan ye Ismaël Fane ale yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaa kɛnɛ kan directeur ye ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. Ismaël Fane ne ye Yirimajɔ centre COPEC directeur ye an ka ekɔlidenw tilala u y'u ka diplôme sɔrɔ ekɔliden 200 o ni 12 o de bɔra ɲina bɛ kɛ COPEC san 50 de COPEC créera 1972 et maintenant 1972 ka na 2022 la o ye san 50 ye donc o b'a yira k'a fɔ an y'an cɛsiri baara fɛ entreprise do entreprise familiale do ne mɔkɛ
n'o ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye Ismaël Afane ale de ye centre initiative ta ka na n'a ye Mali kɔnɔ. Maintenant ale ye san 2 baara kɛ la ka relève de ne fa ma n'o ye Sambo Fane et maintenant o fana ye relève de ne yɛrɛ fana ma. Donc o b'a yira k'a fɔ tiɲɛ de don. Donc nisɔndiyaba de bɛ na bi parce que san 50 kɔnɔna la vraiment entreprise bɛ se ka balo san 50 kɔnɔ Mali kɔnɔ bi bi in na a ma nɔgɔn. An ye mɔgɔ hakɛ min former k'a daminɛ a dayɛlɛ kuma kana se bi ma a bɛ taa mɔgɔ ba yirikala a ka ca kojugu. Kumakan laban bɛ k'a fɔ an balimamusow ye o ni an somɔgɔw ye ko kalan ma dan bɛɛ kama u kana denw forcer jagoya fi ko f'u ka to école kalan na n'u y'a ye k'a fɔ denw tɛ ka examen sɔrɔ u ka chance filanan d'u ma k'u bila ka taa métier kalan na u bɛ se k'u to métier kalan na k'u présenter examen la o camanba b'anw yɛrɛ fɛ yen defukɛlaw b'o la bagikɛlaw b'o la BT-kɛlaw b'o la n'u ka examen surunyara i b'a ye k'a fɔ an bɛ permission d'u ma u bɛ t'u ka examen kɛ donc u t'u bali u k'u ka métier fana kɛ i yɛrɛ y'a ye bi salle kɔnɔ maa mun kɛra ekɔlidenw bɛɛ ka porte-parole bac plus 5 de b'a bolo mais a y'o bɛɛ to yen ka ni couture kɛ a ka atelier belebele a y'o fana dayɛlɛ donc o b'a yira k'a fɔ kalanko tɛ couture ko ye kalanbaliya ko tɛ couture ko ye couture ko ye ambition de i k'a kanu minɛ dɔrɔn n'i y'a kanu minɛ i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la donc an b'o fɔ masaw ye u ka chance tɛ denw ma u ka taa bololakalanw fana kɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ismaël Fane kan ye ko n yɛrɛ a bonya n'a karama talen tun bɛ ka di Isuma ɲɛma Makiba ale yɛrɛ kuma min fɔ ye o filɛ. Nin kulu min bɔra bi baara dege n'o ye kalandenw ye kulu 40 ani 3nan ko fɛ kalandenw na vie Sambo Fane a y'olu tɔgɔ da ne Mohamed Makiba la anw ni vie Sambo bɛ baara la savo a bɛ san 5 bɔ san o san a bɛ burusu 50 di anw ma ko an k'a di madrasadenw ani mɔrikalanden musomanw minnu ka kalan ma taa yɔrɔ jan u ka se ka taa kaleli kan ale ka yɔrɔ la ka se k'u cɛw dɛmɛ k'u denw dɛmɛ ka se k'u ka faw dɛmɛ nin ye o san 5 n'a ye ɲinɛ a ka promotion 43e promotion n'o bɛ bɛn a yɛrɛ ka yɔrɔ dɛmɛ san 50 n'a ma a y'a kanu k'o promotion tɔgɔ da ne na o ye danaya ye o ye bonya ye o ye an ye ɲɔgɔn kanu ala kama ani fasoden ɲumanya kama ye donc an bɛ dugawu kɛ denmisɛnnin minnu bɛna bɔ ɲinɛ ala ka u ni diɲɛ sababu ɲumanw bɛɛ ala ka barika don an'u la parce que COPEC seeriya bɛ u ka yɔrɔ la sɛbɛya bɛ baara bɛ n'i sera k'a sasaba kun k'a baara kɛ ka ban i tɛ ka kɛ fugari bilen ɲɛnatigɛ tɔ kɔnɔ donc an bɛ dugawu kɛ denmisɛnnin ninnu ye ka an jɔw kɛrɛfɛ fana an se k'o ka dɛmɛ min k'u ye k'u ɲɔni ka taa ɲɛfɛ walasa ɲɛnamaya tɔ minnu bɛ yen ala k'u karaba ka da n'u ma ala ka n'u dɛmɛ ka dugawu kɛ vie yɛrɛ ye ka dugawu kɛ COPEC ye. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Makiba kan ye fɛn kɛra bonya ni karama ye maa caman k'i kɛ nisɔndiya yira sen fɛ o mudamɛla ale tun y'an ka maabɔ ye kɛnɛ kan ale ɲininkali dun bara yɛlɛ kɛra ale fɛ kuma kolomɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye nin kalanden minnu bɔlen filɛ yarabi ala ka nin ɲɔgɔn na ni ka caya u bɛ baara min na cɛsiri ni timinanja ka se ka dɔ fara kɛtaw kan ala ka kɛ ten n'an bɔra ye ko maa ka nin sigi k'a fɔ fo ne faso kɛ nin kɛ i yɛrɛ bɛ mun kɛ faso ye o y'i ka dɔn k'a fɔ cɛba dɔ ka wulikɛjɔba ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ doyelakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen na Yusuf Ayidara ka bɔ Masigi doyela marabolo kɔnɔna na ale kɔni wulikɛjɔw sanga ni waati bɛɛ ko ni se min b'a ye ko k'o kɛ sango bi ko furancɛla fanga ɲɛma k'o ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ kan k'i seko kɛ ko nafolo kana kɛ n yɛrɛ dama b'a jabɔ ale ye wulikɛjɔ kɛ ka se ka siraba dɔw dilali k'olu bila sen kan a ka mara kɔnɔna na k'o se b'ale de ka kɛ Yusuf Ayidara yɛrɛ an ye ɲininkali k'a yɛrɛ la a yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan e jɔni. Ne ye Yusuf Ayidara ka bɔ Masigi. An ye kunnafoni sɔrɔ ko dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na ko wulikɛjɔba dɔw bɛ i fɛ sen ka sira dɔw bɛ ka se k'olu labɛn baara in bɛ ka k'i fɛ cogo di. Ablaye n bɛ e yɛrɛ fo an ye wulikɛjɔ dɔw boloda tile 2 in na ni ka entreprise baarakɛlaw n'i bɛna don Masigi dugu laban min bɛ lafiyala ka kun kɛ Masigi ka furancɛ dɔ bɛ ale kun cɛnnen don parce que an ye Ngolobugu ni Masigi cɛ dilanni min kɛ an dɛsɛra ale yɔrɔ la dɔɔnin o tun ma se ka labɛn mais samiya in na a tun ye mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ. Ni a laɲini pour que ka se ka o furancɛ in labɛn n'i bɛ bɔ Masigi fɛnɛ ka taa Sanso dugu fɔlɔ min bɛ yen n'i bɛ fɔlɔ la ka kun kɛ Sanso kan o furancɛ dɔ fɛnɛ tun bɛ yen a ye sugujɔlaw sɛgɛn kosɛbɛ donc o nana wulikajɔ kɛ fɛnɛ ka fara dɔ ɲini Morolakaw fɛ ala y'a kɛ o dɛmɛ fɛnɛ kɛ ni fara in cɛ kana bɔ o kɔnɔna na n y'a ye mɔbiliw fɛnɛ sɛgɛnlen don parce que fara in na mɔbiliw bɛ curu an na quoi donc on a obligé ka latiriti ɲini sisan ka n'o bɔ a kan o baara fɛnɛ ala barika la an ye caman kɛ o la bi n'i bɛ bɔ Masigi fɛnɛ ka kun kɛ Ɲancila fanfɛla kan yɔrɔ dɔ bɛ yen ka taa école B la ka se Fala pont ma o furancɛ yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ kun t'a dɔn tuguni k'o ye sira ye an kɔni sera ka wulikajɔ fɛnɛ kɛ o la an ye latiriti bɔ a kan bi ka hôtel sɔrɔ kosɛbɛ bi kɔni yɔrɔ ninnu bɔli ala barika la gɛlɛya t'a si la bi. Ninnu minnu kɛlɛ fili fɛ i ka société ni jamana ka tɛgɛ di ɲɔgɔn dɔw de don k'a kɛ wa walima i yɛrɛ de ye a baara kɛ i yɛrɛ ma ten. Ala jamana ka foyi t'a la a bɛɛ ne yɛrɛ ka fɔn propre ye parce que sigida la n'ala ye fɛn dɔ nɔgɔya ye jamana kɔnɔ n'ala ye fɛn dɔ nɔgɔya ye maa si tɛna Mali in jɔnanw tɛ
bon yani ka ngara wuli ka da jamana la i yɛrɛ seko ye min ye hali kabakuru kelen n'i y'a bila dingɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ tɛmɛ lafiya la o yɔrɔ la dɔ yɛrɛ ka se fɛnɛ min ye n'i y'o kɛ n'i wulila jamana nɔfɛ a bɛ dɔn k'a fɔ e ta ye fasoko ye an ka wulikajɔw sabatira depuis 2018 kɔnɔna na ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a ta joli la ka taa kwale fɔ kebila o gɛlɛyaw bɛ se ka da cogo min na bon o baara in jɛkulu min bɛ yen o ye o parenya di ne ma n'i ko jamana ka nin kɛ ni se dɔ bɛ e yɛrɛ ye n'i ma fɛn kɛ i ta ye ko wɛrɛ e ta tɛ jamana ko ye o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ an ka transition ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimu ye a ye wulikajɔ min kɛ jamana in ɲɛ k'a yɛrɛ ka vie feere jamana ma je crois que o bɛ dusu don maliyɛn jeunesse fɛn o fɛn ni i ta ye ɲɛtaga a bɛ dusu don bɛɛ kɔnɔ o kama an ye wulikajɔ kɛ pour que ka se ka nin baara ninnu kɛ population ye ka kɛ jamana ye parce que mobili bɛɛ bɛ boli sira in kan k'a yira mɔgɔw la vraiment ne bɛ n faso fɛ dala kuma tɛ kɛwale de b'a yira bon i bɛ fɛn o fɛn kɛ sira dilan na lahara don i bɛ taa sɔrɔ ala sɔnna wa taala fɛ k'a fɔ n bɛ sara ɲini mɔgɔ bolo n bɛ mɔgɔ tanto n y'a kɛ dɔrɔn fi sabilila don min na ni kelen bɛ taa da ala ka a kɛ ale ɲinɛ sɔngɔ ye nafolo nɛɛma ala tɛ bɛɛ kanu ni a ye nafolo ye kanufɛn de ye n'ala y'i kanu ala b'a di i ma maa si ka cɛ a tɛ wari lase i ma i kɔni sigilen t'a sɔrɔ mɛ baara fɛnɛ tɛ nafolo sɔrɔ n'ala y'i kanu ala bɛ garisɛgɛ di i ma n'ala ye garisɛgɛ fɛnɛ di i ma valeur ye fɛn dɔ de ye ka se ka mɔgɔw mako dilan a la sigida ka se ka lafiya sɔrɔ a la c'est pas comme fɛn b'an bolo fɛn t'an bolo ala ye fitinin min kalifa mɔgɔw ka nafolo kanu cogoya tɛ kelen depuis fɛn tɛ ne bolo nin fɛn ninnu ye ne ka miiriya ye k'a sɔrɔ ma fɛn sɔrɔ ala b'a dɔn hakilina min bɛ na ala y'o dɔn ka hinɛ na ka fɛn dɔ nɔgɔya n ye bi c'est pour cela ne bɛ ninnu wajibiya n yɛrɛ kan parce que ne bɛ fɛn o fɛn kɛ faso ye c'est à dire n b'a wajibiya n yɛrɛ kan quoi ne bɛ fɛn o fɛn kɛ nin ne tɛ ɲaga a la quoi parce que ne yɛrɛ mago bɛ fɛn min na ko ne kan k'o kɛ n faso ye n m'o kɛ fɔlɔ mais n bɛ ala deli ala ka dayɛlɛli kɛ n ye n ka se k'a kɛ quoi an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yusufu Hayidara ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala basigi lafiya fɛn fɛn nin ɲɔgɔn na o ye ka n'u hakili caya n'o kɛra dɔ bɛ dɔ la jamana in basigi na lafiya an kun bɛ da o kan bɛɛ bi ka kɛta kɛ n'an bɔra ye union ko kuma min bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ union sigili ntɛnɛn don an tun ye ka dɔn k'a fɔ ɲininkali kɛ Joyila marabolo kɔnɔ na ɲɛma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ manda b'ale bolo n'o ye Yaya Ndaw ye ale ye kuma min fɔ an ka segin an kɔ dɛ an ka Yaya lamɛn. Ne Yaya Ndaw ye ka bɔ Joyila secteur la ne ye sous-délégué mandataire sous-délégué ka ciden ye Joyila sɛnɛkɛlaw kunna ko sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ sigi min bɛ sen na sisan ni o ye union ye ko aw fɛ Joyila marabolo kɔnɔ na k'a kɛra cogo di a yɛlɛmana ka bɔ sɛnɛkɛlaw ta la k'a kɛ politique mɔgɔw ta ye munna parce que sariya ye minnu fɔ ne yɛrɛ nɔnbɛra ka n ka décision bɔ a kalo 8 kan ka kɛ septembre kalo nin ye sariya minnu fɔra an ɲɛna baara taabolo la mali yɛrɛ coopérative ko a kun tɛ sen ka fɔlɔ parce que papier jɔnjɔn kun tɛ u la ni mandataire sera ka registre ɲini mali coopérative bɛɛ lajɛlen la coopérative kile o kile ka bɛɛ ka registre di a ma bɛɛ k'i registre kɔnɔ ni maa min tɛ registre in kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ ko e tɛ mali kɔɔri sɛnɛna ye o ye niveau base ye niveau secteur la a jiralen don k'a fɔ union secteur tɔ ne ye coopérative de ye coopérative kelen o kelen i ka k'i bila jour la pour que i ka se ka don secteur registre kɔnɔ n'i tɛ jour la i yamaruyalen tɛ i ka inscrire secteur registre kɔnɔ i duralen tɛ i ka se ka voter i janɲɛmɔgɔ ɲɛ f'a k'a sɔrɔ i bɛ jour la n'o ye quote part sarali ye anw fɛ Joyila yan Joyila secteur union donna wada sariya la depuis 2014 ne nana ne ye kunnafoniw ɲini ka papiers ɲini union conseillers ni a secrétaires bolo a jirala k'a fɔ Joyila secteur yɛrɛ kɔnɔ fɛn min ye quote part sarali ye a matarafalen kun tɛ donc sariya dun ye n'i m'o sara i duralen tɛ ka voter i duralen tɛ ka ɲɛmɔgɔya ɲini union kɔnɔ i kɔni i bɛ se ka kɔɔri sɛnɛ k'i ka kɔɔri feere i ye kɔɔri sɛnɛna ye mais ɲɛmɔgɔya ɲini union kɔnɔ i duralen tɛ o la an y'o sariyaw labato fo ka na se bi ma ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna jumadenw an kɔrɔ politique mɔgɔw nana ka na u sen don a ko la n'o ye Bafin Kulubali ye papier min bɛ ne bolo k'a jira ko wari juru bɛ mɔgɔw la k'o tɛ tiɲɛ ye u nana yɛlɛma k'a k'u ta ye ani Joyila préfet u ye a yɛlɛma k'a bɔ wada ye sariya min fɔ n'o ye quote part sarali ye u ye a b'o la k'a kɛ ko bɛɛ ka na ka na participer ne fana ko ne tɛ o la politique mɔgɔw kɔni u ye a namara ka ban u y'a yɛlɛma k'a k'u ta ye ka kuwa nin ye bureau in kan ka sigi ni sariya minnu ye o sariya gafew tɛ yen wa o sariya gafew bɛ yen o bɛ commandant bolo o bɛ service da bɛɛ la Joyila yan bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ la mais fantan ɲɔ tɛ kɛlɛ la dɛ malikurako bolo kɔnɔ o kɔni ye Bamakɔ niveau ye sinon malikurako kuma tɛ dugu ma dɛ ni solution min kɔni bɛ faamaw bolo ka ko bila a cogo la u k'o kɛ sinon u ka baara bɛ kɛ sajikɔrɔ wɔsi ye dɛ sinon jamana ɲɛmɔgɔ vraiment u bɛ tiɲɛ kan mais u ka lasigiden minnu bɛ dugu ma tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ k'u ka baara kɛ sajikɔrɔ wɔsi ye minnu ko ko u b'a bɔ a minɛ kɔnɔ na sariya gafe min bɛ yen aw ma sariya gafe d'u ma wa a b'u bolo u ko sariya tiɲɛ mais ko mana se niveau dɔ la ko sariya bɛ bila kɛrɛfɛ jɔnni ko ten préfet yɔrɔ jumɛn préfet Joyila préfet
an bɛ tila ka préfet ɲini k'a ɲininka dalakan na i ka nin kuma in na ka ɲininkali kɛ préfet fana na dɛ. ɲininkali k'a la. u ye hakilila jumɛn ta sa baara in ko k'a kɛ o ye. u ye hakilina min ta sa ko Côte d'Ivoire ko k'o bi ka bɔ jɔlata la parce que depuis transition sigira mɔgɔ caman de ko mɔgɔ tɛ transition la u t'a reconnu u t'a foyi u ti Côte d'Ivoire sara ɲɛ u t'u bila jour la ɲɛ coopérative minnu sera k'u bila jour la u de ko sa ko coopérative nombre ka dɔgɔ ka tɛmɛ minnu ma sɔn k'u bila jour la ka donc ko a bɛ kɛ jama ta ye o ni sariya tɛ kelen ye. ne nin ko in tora nin bolo in kan a bɛ se ka kɛ mun ye don nataw kɔnɔna na. a bɛ se ka kɛ min ye don nataw kɔnɔna la bureau min sigira n'a fɔra k'o sigicogo man ɲa ka o falen o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔni bɛ se ka na mais ne dalen b'a la o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ na parce que min ye joli a bɛ se ka kɛ ni ɲɔgɔn si caman bɛ yɔrɔ wɛrɛ fɔlɔ ta de kɛra jogo la ni yɛlɛma nana ne bɛ kumakan laban min fɔ ka ɲɛsin faamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jola faamaw mun bɛ sariya kɔnɔ u ka tɛmɛ n'o ye hali ni coopérative kelen n'i sɔnna k'i yɛrɛ bila jour la i ka élection participer n'i y'a participer tɔw de bɛ n'u yɛrɛ bila jour la après élection wɛrɛ u b'a participer o sariya de. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yaya Ndaw kan ye ka segin a kan droit de réponse a y'a yira k'a fɔ ko Bafin ko y'a ka politique ko ye n'i y'a sɔrɔ chambre ɲɛmaa ye a yɛrɛ wulila ka n'a ye ka n'a ka jaabi di Isa Kulubali Bafin ale ye min fɔ jaabi la ale min jalakira an ka lamɛn. ne tɔgɔ Isa Kulubali bɛɛ b'a fɔ ne ma ko Bafin ne ye Joyila chambre d'agriculture ne y'o ɲɛmɔgɔ ye Joyila cercle kɔnɔ o cercle commune 23 ne ye délégué ye Kulukoro niveau la n'o sera Kulukoro ye ne ye délégué ye ne ye délégué consulaire ye APCAM na ɲɛmɔgɔ soba la Bamakɔ chambre d'agriculture union bɛɛ de b'a kɔnɔ i kɔɔri sɛnɛ la i kaba sɛnɛ la i malo sɛnɛ la i bagan mara la i jɛgɛ mɔna i nakɔ baara la a bɛɛ bɛ faralen ɲɔgɔn kan de chambre Dubaï. Isa Kulubali Bafin union ɲɛmɔgɔ sigi olu kuma bɛ sen na o baara minnu bɛ sen na ko i wulila k'i jɔ ko ko ta k'o ka politique ko ye a ko kɛra cogo di. ne bɛ min fɔ o la ne yɛrɛ tun bɛ Sikaso préfet ye n wele k'a fɔ an ka kan na formation dɔ kɛ chambre renouvellement kan jumadon an nana ne ye chambre ka cɛbɔ ye n'i ye Joyila région CMDT jateminɛ secteur 6 de b'a kɔnɔ Kɔnɔbugu secteur b'a kɔnɔ Fana secteur b'a kɔnɔ Marakakungo secteur b'a kɔnɔ Masigi secteur b'a kɔnɔ Bɛlɛkɔ secteur b'a kɔnɔ ka tila ka Joyila secteur fara kan o kɔrɔ Joyila cercle secteur 5 b'a kɔnɔ secteur 6nan ye bɛ Barawuli cercle kɔnɔ mais o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Fana région CMDT kɔnɔ ne bɛ politique do kɔnɔ cogo di ne ye superviseur ye ne ye chambre ɲɛmɔgɔ ye Joyila secteur tɛ secteur fitinin ye koyi CPC 460 ni kunkanfɛn de ye Joyila secteur ye min ma kɛ secteur tɔw la anw tɛna an sigi mɔgɔ kana balawu wuli kɔɔri sɛnɛw ni ɲɔgɔn cɛ anw taara tile 5 kalan kɛ nin ko la Selenge koyi